Horanya TV jabarani suwanti ba cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ a Mali kɔ kan foli ani tanuni ni waati na an bɛ a kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. O folikan kɛrɛnkɛrɛnlen an bɛ a kɛ ka ɲɛsin belebele ma Seydina Cheick Oumar Seydou Kulibali Faruku fo yan fo silamɛya duba kɔnɔ ba kɔ jikɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛ kɔrɔ. Belebele min ni ale nale kɛra sababu ye ka Mamadu Dini domo bɛɛ lajɛlen kɛ tilegan kelen ye ni waati na an bɛ a n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen fo ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn ko u bɛɛ ka u bisimila an ka bi tarata don bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Bi an kilenna arajaba kalo tile 11 na an donna a tile 12 su la san 1442 kira ka hijira san jace o la o kelen fana bɛnna février kalo tile 23 ma san 2021 Nabila Isa ka bangeni san jace la. Bi kunnafoni kumabaw bɛna kuma Igmadin Islamia kɔnɔna kunnafoni kan ka taa se jamana kɔnɔna kunnafoni hakaja jamana kɔkan kunnafoni fana bɛɛ lajɛlen bi yan nɔ. A y'aw bisimila ko kura o kunnafoni ninnu kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna minnu ta aw ye kelen kelen. Ala ye belebele minnu kwa disi fɛrɛ ni limaniya ni ala ɲɛsiranya hakika ye olu tɛ kɔsɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔ u yɛrɛ la daliba ma yɛrɛ kɔ. Seydina Cheick Oumar Seydou Kulibali Faruku ala ye belebele min lawasa ani ka karabali ni dayɛlɛlibaw kɛ a ye a yɛrɛ bangeyɔrɔ mɔyɔrɔ la ni a fana ma da wɛrɛ kɔngo daliba ma ka dakɔ. A ye tɛnɛ do kalan ladaya tɛnɛ o tɛnɛ ka daminɛ fajiriseliw mana jigi fo ka taa se safoseliw olu kuncɛli ma. Do kolokɛlanw bi don silamɛya duba kɔnɔ munna hali sisan ala bi se a ka hinɛ bondaw dayɛlɛ silamɛ ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye cogo min na kasata ni jamiyatu Igmadin Islamia olu minnu kɛmɛ ka gilegi bɔ ka da belebele nɔfɛ fo mɔnɛ ka bɔ ala ka diinɛ na munna ala bi se karabali ni dayɛlɛlibaw kɛ jɛkuluba in ni a kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye cogo min na ala sɔnna ma kunu tɛnɛ o baaraw fana bɛɛ lajɛlen latɛmɛna silamɛya duba kɔnɔ ka bɛn arajaba kalo tile 10 ma san 1442 kira ka hijira san jace o la min fana bɛnna février kalo tile 12 ma maaba caman tun bɔra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fana fɛ ka na nin dugawu kalankɛnɛ in seereya a bonya ni a hɔrɔmaw kosɔn ala sɔnna belebele yɛrɛ jigilen kɔfɛ ka na seli ni silamɛw ye sa ani a tiɲɛ tabaw u y'u jɔ kira jɔyɔrɔ la ani k'u sigi kira sigiyɔrɔ la ka daliba ma ale sɛbɛkɔrɔ wele ala ka jɔnw ye o juma sinajugu ale fana tun bɛ o kɛnɛ in kan ale ni kɔrɔfɔ minnu nana ka bɔ yen an ka jɛ ka an ɲɛmada o kumaba dɔw fɛ. Ko dugubila o ka fisa ni laada wuli ye jango laada minnu bɛ yen ni olu sigila daliba ma ale ɲɛda kama ni jigi bɛ mumini na u ye ala wele ye o de kama Ela Cheick Oumar Seydou Kulibali Ayatullahi fi dini Igmadin Islamia dajuru samaba belebele min ni a ye ala wele ala bi sɔn ka a wele jaabi tɛnɛ duwawu kala min bɛ kɛ tɛnɛ o tɛnɛ tɛnɛ su o wajulu kuncɛlen kɔfɛ o laada la kilenna silamɛya duba kɔnɔ Bamako commune 5 ale kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni tɛnɛ rajaba kalo tile 10 san 1442 o don kelen fɛnɛ bɛnna février kalo ale tile 22 ma san 2021 nɛgɛ kaɲa 20 ale waatiw la ni duwawu kalan in kɛnɛ kan diinɛ ɲɛmaw mara tigilamaw Igmadin Islamia jɛdenw ka fara kanuɲan gɛlɛnw kan u bɛɛ lajɛlen munyanen ani u bɛɛ lajɛlen sewalen tun bi a kɛnɛ kan kɛnɛ min ni ala bi wele a dugulen tɔgɔw la ala bi wele a gindolen tɔgɔw la sabu Faruku Ayatullahi fi dini ala bi sɔn ka degun wuli ka bɔ buna adamadenw kan ka sabu kɛ ale ka wuli ka jɔ ani a ka cɛsiriw ye ka kɛɲɛ kɛ ni nɛgɛ kaɲa 20 o tɛmɛnen ni sanga 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye 20h30 Faruku bisimilala baaraw kɔfɛ a selila ni silamɛw ye ka sɔrɔ ka a tɛgɛ ja daliba ma ye a jɔlen ka tila k'a tɛgɛ ja daliba ma ye a sigilen cogoya la cogo min ni ale ni daliba ma yɛrɛ de bi o dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun ladilikan o bolila n'a ma ɲa k'a fɔ an bi arajaba kalo la bonya ani hɔrɔma minnu kɛra Mustafa ye kisi ani nɛma bi a ye o bonya ninnu kan ola komi waati koronen do dɔw ka ca wugu la kama an bi kuma kundala surunya n'an bɔra yan sisan Faruku kan ka taa Kalabankoro sigi dɔ bɛ wajibi do fo an yɛrɛ se ka sa kɛnɛ kan kama an bi kundala surunyali kɛ su in na an b'a hakili jigin min na o de ye Muhamadu ka sanayɛlɛ ye n badenw
ningalo in kile mugani wolo flashu no ya rajaba ye ala invitation ci kirama kishin nama bama kasora yere ma nyini ama dili ala fe ala yere de kiraba wele kishin nama bama Muhammadu nanvea mina nga kabaku jirila tariki duskun sabati mado danaya be ani danganiya te kilinyi mogo bi da fe dola kasore me danganiya soro kasore yakinu tibolo ndella ka kuma foye idambe mogo mina abse ka fiye karsa kala doni so ngono de sadi ba kono ni danaya mogo ya fiye hani siga fitinin tala ibado min fora o ba ko chendea o mana fo ma ko danaya idara la isonama me oni danganiya te kilini oni yakinu ti kilini danganiya jume iyere portu yele ke sadale to erabo ko fa ode danganiya osmana ala bado Muhammadu dale do alela asone do aye feo fora a jemeni neni bei me otabo nanve ananyoro mba bejiri la nyeni nye iba bei atorete min ko mbade okira tara nyeda alaya yere de ka ninkolo enkle mugani wolo flashu abi bonya mbade do ka famu ma anga lada te kwami mala goshi abada ni balane mogola iba sore nyati yere de la nese ni yere ka bayi mogo toyi debi faruku kumana ama menda klikile ko karsa donata karsa borata ayo tene nyesra samanyini na wote mene ni na aw mogo bi ala ka dine jele dama de la ko lase ala ka joma abana karsa donata karsa borata silamaya hine be awna oma nyani karamogo ka nyogon turu farai nyogon dogoya ni nyogon tabolo la goshi cheni mimbi jamana ko na dugole do jonna benye ta lawa mana nyani ekini sirika de kuna karsa donata karsa borata cheni mimbi jamana kono obiseka toucher chomina ode kana ke ala jombe hami wa onye be ala ka dine ngorota damade o kofe anyete fenwerala wala kana foi jirana ni ote tumadola akilu binyogonche ali kiraka wati la kishin nama bale sabo wakilu fora nyogongo kira ere bolole aka kuma kandola ha dola obita jadu ka yoro dola kira kuma ko mogo shikana lazara selia bekata lazara seli jadu ka yoro ay ma fota wala kulu kila fly kulu kila ya famu kila mogo be anga tatili ala di o de la ambe kata lazara seli amogo bode la o sona nansela ya kata jona ay mi voanyo labato wa me ko bwata shikatola fiokulu bale olu ya famu ya keti ku tele ku ka lazara seli doro kata mana kulu kila ya famu kila ko fanga ta lazara seli handi fitri bi teme on wonde seli oro wera ni yente parce que kira yo defo shikatola be ya famu ga famu chokola wona le kira yoro la be ka dalufo kira ko abebi tieka abe ya famu chokola tarama fa o tuma kuma dola karamugo hakilna bi nyogon je fe do famuna o hina de ni mando ima kira yere kuti ko tonbo ko fongo nyogonya ko ye nema de ni mando yi anga kilo ye nyogon jani hashidi ani juguya ta kele da e ya famuta ne ya famuta bebi tala seni bonya ni karama yi kasore meto indogoya ima la goshi ima buruja mena kera hashidi o te famu mbale ede o ye nebe ede ko o mana nya famu ma famu tala tange ko tanza o konte che Allah bi qur'ane ko o ya shidi adi ala kangi sho ala ko ke kira jato ramata
baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun saalulen Hikmadine Islamiya jɛden caman ka fara kanuɲɔgɔnw caman kan olu kɔni ye nin kɛnɛ in seereya wa baara labanw na u wulila ka foliw kɛ ka ɲɛsin Faruku ma ka sabu kɛ waajulu minnu kɛra u ka sigidaw kɔnɔna la Faruku ye wulikajɔ minnu kɛ o la nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra hali bi ni Mawula Yaasa dɔnkili dali ye ka Faruku sɛnsɛn ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ ka bɛn nɛgɛ kaɲa 22 sanga 30 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔnko ma. Alhamdulillah mi belebele ni abono brajile fo ka aw hakila jigi ka fɔ belebele in kumale vle mi ye sɛnɛyɛlɛ kan ni ala sɔnna sɛnɛyɛlɛ wajulu kɛnɛ bina sigi Hikmadine Islamiya fɛ min bi bɛn araba ma marsi kalo tile 10 san 2000 ani san 21 a do kuncɛ o baro bi bɛn marsi kalo tile 10 ani 1 ma alamusa don bako jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ mangoro tula Faruku yɛrɛ ka misiri belebele in kɔnɔ selifana seliw olu kɔfɛ ala ka baro brajile kun fori hɛrɛ la jamana kɔnɔna kunnafoniw na an ka faranjɛla fanga jamana kuntigi danga ni o ye Colonel Asimi Goita ale ye tamakɛ ka taa fɛn min ye Menaka kɔ fɛ nɔ min senfɛ ani yen kɛlɛcɛw ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnyala kɛlɛ bolofarakulu min bɛ nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Force Takuba ani yen kɛlɛcɛw fana ye ɲɔgɔn ye ka se ka hakilina fɔlifɔliw kɛ u ka baaraw taabolo la ani gɛlɛya minnu bi u kan faso bi se u dɛmɛ cogoya min na walasa u ka se ka faso fɛzɛ bɛɛ lajɛlen kumabɔ ka ɲɛ an ka jɛ ka an ɲɛmada o jatɔw fana fɛ. Colonel Asimi Goita bisimilala Menaka marabolo ɲɛma fɛ ni o ye a gouverneur ye fo ka taa se a kolatigɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ma kun min bɛ Asimi Goita ka nin taama in na faranjɛla fanga jamanakuntigi dankan o de ye ka na yen yɔrɔ kɛlɛcɛw lajɛ u ka baara taabolo ani gɛlɛya minnu b'u kan faso bɛ se a jɔyɔrɔ fa o gɛlɛyaw banni na cogo min na ka baaraw ka yiriwaw bolo a bisimilalen kɔfɛ ni sɔrɔsiya foliw ye ani yen kɛlɛcɛw ye ɲɔgɔn ye wa a kɛra sababu ye yen yɔrɔ kɛlɛcɛw ka ko ɲɛnabɔlaw u ka se ka u ka gɛlɛyaw da faranjɛla fanga jamanakuntigi dankan kulo kan Colonel Ibrahim Samasa ale min ye Menaka wolomasiri tabaw ka ko ɲɛnabɔla dɔ ye a y'a jira k'a fɔ nin ye bonyaba ye olu ma wa taarɛ don faranjɛla fanga jamanakuntigi dangan yɛrɛ kana ɲɛ da olu kan k'u ka baaraw taabolo lajɛ Colonel Asimi Goita tilalen yen yɔrɔ la a taara ɲɛ da kɛlɛbolokulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Force Takuba o kɛlɛcɛw fana kan olu fana fo k'u waleɲuman dɔw ka wulikajɔ la tuma min na ni kunnafonidilaw ye a yɛrɛ ɲininka ye a ko ale nana faranjɛla fanga jamanakuntigi bandaw ka cikan de lase ani a ka folikan wolomasiri tabaw ma u bɛ yɛrɛ di min na faso fɛnsɛ kumabɔli la wa ale nakunba dɔ ye kɛlɛbolo kura min ni o nana Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko Force Takuba ka n'u ka baaraw taabolo lajɛ hali n'o y'a sɔrɔ u ka kan ka baara kɛ cogoya min na a ko bɛɛ lajɛlen ma sigi sen kan k'a dafa nka u bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw la u seko la walasa ka se ka faso kumabɔ wa kuma wɛrɛ foyi tɛ olu da fo ka Menakakaw yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn u yɛrɛw ka fɛɛrɛ kuraw sigili la sen kan bɛn ni keleya bɛ se sabati Menaka kɔnɔna na cogo min na i janko u ye fɛɛrɛ jɔnjɔn dɔ sigi sen kan ko Menaka sans arme ni o de ye ka se ka Menaka yɛrɛ lafiya ka sɔrɔ maramafɛn tali tɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ hali sisan Colonel Asimi Goita ani an ka marabolo tanna ni o ye Menaka ye a yɛrɛ mara kafo ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen sigila ka kuma ko kura min kɛnɛ kan a y'a ɲini u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka baara kuraw boloda jamana kolosumali kama o ko a taara ɲɛ da laadalamaw kan ka taa se diinɛ ɲɛmaw ma o yɔrɔ ninnu bɛɛ la u bɛɛ ye dugawu kɛ faranjɛla fanga latɛmɛko ɲuman na ani jamana kolosumali la juma tɛmɛlen minisiri ɲɛma Muktar Wani ni a ka gouvernement ye tɛmɛlen min kɛ wasabilo ɲɛfɛ ni u ye CNT ka se lakalali kɛ u ka miirinabaw ni u ka hakilinaba minnu bi u la jamana yɛrɛ labaara cogo la u ka faranjɛla fanga waati kɔnɔna na ala sɔnna laɲiniw tɛmɛlen kɔfɛ wasabilo kun y'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna u bɛna pereperelatigɛ di Muktar Wani ni a ka gouvernement ma n'a sɔrɔ u sanna laɲiniba ninnu ma wali kelen u ka hakilinaw ye minnu ye ala sɔnna kunu o kɛnɛ sigila Bamakɔ lajɛrɛkɛsoba kɔnɔna na kɛnɛ min kana na a yirala k'a fɔ wasaden fanba bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka jɛ di a baara in bi se daminɛ cogo min na an ye o kumaba dɔw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka an ɲɛmada olu fɛ minisiri ɲɛma Muktar Wani tɛmɛlen kɔfɛ faranjɛla fanga wasabilo ɲɛfɛ ni o ye CNT ye k'a ka baara bolodalenw lakale u ye hakilinaba minnu bɛ a la a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen faranjɛla fanga latɛmɛni kɔnɔna na faranjɛla fanga wasabilo tun y'a jira k'a fɔ u bɛna a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u sɔnna Muktar Wani ka nin hakilina talenw ma u bɛna a jaabi di o kɛnɛ sigilen filɛ nin ye a kɛnɛ in kan wotew tɛmɛlen kɔfɛ wasaden fanba bɛɛ lajɛlen sɔnna hakilina in ma wasaden 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ sɔnna hakilina in ma maa 4 olu ma sɔn a ma maa 4 wɛrɛ olu y'u yɛrɛ minɛ lajɛrɛba in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna ni maa tiɲɛ
caman tɛmɛtɛmɛli ye ka se ka ɲiningaliw kɛ minisiri ɲɛma Muktar Wane na a ka hakilina babolodalen ninnu kan ani u ye bonyamasegi foli ni waleɲumandɔ foli kɛ minisiri ɲɛma la a kɛlen la ka nin hakilinaba ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ gafe ye min ni a sɛbɛncogo ni a kow bɛɛ lajɛlen sigicogo ɲɛna ɲɔgɔn kan hali n'a y'a sɔrɔ ɲiningali bɛ yɔrɔ min na nin ko in kun kan ni maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininga o la minisiri ɲɛma Muktar Wane ye nin hakilinaba minnu ta yalima a se bɛ faso ye wa a jama bɛ faso bolo wa a nafolo b'a kun wa ani a minɛ bɛ faso bolo wa ani yalima a baara bɛ se ka sigi sen kan ni furancɛ surumani kɔnɔ wa min bɛ furancɛla fanga bolo kalo 18 minisiri ɲɛma Muktar Wane yɛrɛ ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ furancɛla fanga kalo 18 dama de b'u bolo wa furancɛla fanga jamana ɲɛma ni o ye Mbandaw ye a sigili la kow kunna don min a y'a jira k'a fɔ o kalo 18 ale b'a labato fɛn tɛ yɛlɛ a kan wa ale Muktar Wane yɛrɛ fana bi o hakilina in de kɔ hali ale ka juma tɛmɛlen kumaw na ale y'a jira k'a fɔ olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan o kalo 18 in de kɔnɔna na wa olu ka nin baara bolodalen min filɛ nin ye a lawaleyali bɛ faso musaka kilancɛ ta u bɛna kɔkɔrɔma don u dɛmɛbaa jɛkuluw fɛ i n'a fɔ o bɛ senna cogo min na sanga ani waati wa ni ala sɔnna faso labɛnlen don a baaraw sigili la sen kan bawo musaka min ka kan ka taa faso baaraw dafɛ baara bolodalen ninnu fana tun faralen don a kan nin kɛnɛ in kan maa minnu ni olu ka ɲiningaliw bolila k'a fɔ ka kulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi min ni o dama bɛna na i wasa don kalafili nataw labɛnni na Muktar Wane y'a jira k'a fɔ ko olu k'u muɲu fɔlɔ olu ka o laɲini tɛ se ka sabati bawo farancɛla fanga ka baaraw kɛrɛnkɛrɛnlen don kosɛbɛ waati foyi tɛ farancɛla fanga bolo bilen k'a fɔ ko u bɛna kulu kɛrɛnkɛrɛnlen wɛrɛ sigi min ni o dama de bɛna kalafilikow labɛn o de b'a to fɛɛrɛkɔrɔ bolodalen minnu ni olu bɛ senna ka se ka olu de yiriwa kalafili nataw labɛn ko ɲuman kama aw hakilila jigi k'a fɔ nin kɛnɛ in kan fɛn min ye an ka politiki tɔnw ye a yirala k'a fɔ ko olu fana bɛɛ lajɛlen sen bɛna na don baara ninnu na u labɛn ko ɲuman kama minisiri ɲɛma Muktar Wane ka kɔrɔfɔw la hali sisan a kɛnɛ kan a ko yɛlɛmaw bɛna na don politiki ko nasiraw fɛ u ka se ka sira kilenni minɛ o de hokumu kɔnɔna na ale yɛrɛ ni politiki ko ɲɛnabɔlaw ye ɲɔgɔn ye a tɛ tɛmɛ tile 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan ka kuma o baara in sabati ko ɲuman kan wa u bɛnna fɔla k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛ jɔnjɔnw sigi sen kan o baara in fana na minisiri ɲɛma Muktar Wane a ye baara dɔ kɔn kosɛbɛ min ni o kɛra faransikaw fɛ nɔ Mali ka yɔrɔ min bɛ ni o ye kɔnsila ye a sabu kɛ taamakɛlaw wulila ka nisɔngoya jira ka se ka taa yɔrɔ in sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bawo bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ ko kartinina ko o lasɔrɔli ka gɛlɛ o yɔrɔ in na minisiri ɲɛma Muktar Wane ye hakililajigi kɛ k'a fɔ faso gouvernement bɛna fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan kartinina sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen la a ko gouvernement bɛ baarabaw de la walasa ka se ka nin degun in ta ka bɔ fasodenw kan ale jɔyɔrɔ in na ale bɛ se ka fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan kartinina labɛnnen den 500,000 o bɛɛ lajɛlen dilanna k'a ban wa ni ala sɔnna kartinina den 2,000,000 ni 500,000 o fana labɛnni baaraw daminɛna maliden minnu ni olu bɛ jamana kɔ kan olu fana ka kartinina sɔrɔli nɔgɔya la o baaraw fana daminɛna a bɛ waatini bɔ mara ni mara cɛman bɔli minisiriso fɛ o min ka baaraw ɲɛsinnen don kalafiliko labɛnni ani ni nin n'a ɲɔgɔnnaw gafew ko ɲɛnabɔli ma hali sisan an to lajɛrɛba in kɛnɛ kan ka aw hakilila jigi k'a fɔ maa caman kɛlen kɔfɛ ka ɲiningali caman kɛ minisiri ɲɛma Muktar Wane na ani a yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka jaabi caman di u ma kuma kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw fana nana ko in kɔnɔna na i n'a fɔ fɛn min ye jamana yɛrɛ lakanako ye kɛrɛnkɛrɛnyala fo ka taa se kalanko ma hakaja ni Ala subhanahu wa taala ka jɛn kalafili min ni farancɛla fanga bɛna na o labɛn maa caman fana ye u ka ɲiningali kɛrɛnkɛrɛnlenw boli o yɔrɔ in kan minisiri ɲɛma Muktar Wane kɔni ye jaabi di a ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen na hali sisan lajɛrɛba in kɛnɛ kan an ka jɛ ka an ɲɛma da a kunnafoni kumaba dɔw fɛ heure 3 CNT mɔgɔw ni Muktar Wane ni o ye gouvernement ɲɛma ye n'a ka cɛdenw ye u ye o de kɛ ni baara in sabatili la baara min ni Muktar Wane kun ye a ka laɲinibaw jira u la a kɛnɛ in kan CNT cɛden minnu tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye Muktar Wane n'a ka gouvernement fo kosɛbɛ u ka wulikajɔ ni u ka baaraw la ka ni baara belebele in sigi sen kan hali n'o y'a sɔrɔ a kɛnɛ in kan maa caman ye u ka jigilamisɛnya yira baara in na k'a musaka ka ca kojugu a se tɛ jamana ye nka o n'a ta bɛ minisiri ɲɛma Muktar Wane ye hakililatigɛ di minisiri ɲɛma Muktar Wane ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ juma tɛmɛlen ale ye gafe min yira u la o de kun ye ka na n'a ka gouvernement ka baara bolodalenw jira hakilina ni ŋaniya minnu bi u la gafe min bi ale bolo nin kɛnɛ in kana na o ye gafe yɛrɛ yɛrɛ ye min ni baara in kɛcogo bɛɛ b'o kɔnɔ wa a fɛlɛw bɛɛ sigilen don sen kan wa a bɛna kɛ waati min kɔnɔna na u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ o gafe kɔnɔ k'a daminɛ san 2000 ni san 20 na ka taa bila san 2000 ni san 22 la a baara bɛna sabati o de kɔnɔna na nin kɛnɛ in kan minisiri ɲɛma Muktar Wane ka hakilinabaw la ɲiningali caman nana yɔrɔ min fana kan o de ye bolonɔbila kɛra sɛbɛn min na malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba kɔnɔ Alger yalima maa minnu ni olu bɛɛ lajɛlen ka kan ka u bolonɔbila sɛbɛn na u bɛɛ sɔnna sigi ka fɔ ma wa Muktar Wane ye jaabi min di o la a y'a jira k'a fɔ kulu min ni o sigilen don ni baara
baara in lawaleyali kunna olu y'a seereya k'a fɔ kulu fɛn fɛn be k'olu daga kan ka don bɛn sigi ka fɔ in na u bɛɛ lajɛlen ye u ka sɔn jira nin kɛnɛ kan maa caman fana ka miirina taara yɔrɔ minnu kan o de ye a fɔra ko yɛrɛtanga kulu minnu ni olu bɛna ci ko o ko be cogo di ko u bɛna u ci ni fɛɛlɛ jumɛnw de bawo u ma sigi ni jamana ka sariya kisɛ ye minisiri ɲɛma Muktar Wani y'a jira k'a fɔ ni kulu ninnu bɛɛ lajɛlen cili ni o ye yɛrɛtanga kulu minnu ni u sigilen don jamana camancɛ bolow kɔnɔ a bɛna kɛ ni malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn gafe min ni o bolonɔ bilala o fɛɛlɛw ye hali sisan gafe in kɔnɔna kow la Muktar Wani a kɔni ye layidu caaman di k'a fɔ baara caman bɛna sigi sen kan o dɔ ye lakanako yɛrɛ sabatilen ka taa se fɛn min ye an ka polosiw ye ka se ka olu fana ka kow yiriwa kosɛbɛ u fana ka se ka u sen don lakana kologirin sabatili la jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ dɔw fana ka miirinaw y'a jira k'a fɔ ko nin baaraba minnu ni olu filɛ nin ye u tɛ se ka sabati fiyewu fo fɛn min ye kunnafonidilaw ye olu fana ka lajɛ ka olu fana ka kow don ba la k'u bila minɛ ɲuman kɔnɔ Muktar Wani y'a jira o yɔrɔ in fana na k'a fɔ sariya kisɛ min ni o bɛ ka labɛn an ka kunnafonidilaw kama ka se ka u ka kow fana sabati ani k'u yiriwa ko a baaraw daminɛna maa caman da donna a ko yɛrɛ la ka ban sɔɔni dama o fana bɛna ban fɛn min ye Mali yɛrɛ kalanko burujalen maa caman fana ye u ka jigilamisɛnya yira o yɔrɔ in na ko ka fɛɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka kalanko sigi a minɛn kɔnɔna na bawo kunu tiɲɛni ni bi tiɲɛw tɛ kelen ye kalanko la kuma kɛra lujuratɔw fana ka yɔrɔ kan dɔw y'a jira k'a fɔ kalafili waatiw la jan ka se ka to lujuratɔw la nka dɔw fana y'a jira k'a fɔ lujuratɔw yɛrɛ olu mabɔlen don fo jan ka to u la k'u sen don baara caman na lujuratɔ kalalenbaw de be yen ka se k'u fana ta faso baara la ayiwa ni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o juma sina ko ka ja sɔrɔlenw fɛ ka bɛn ni bi ye Sud-Afrique jamana kɔnɔna la kulu min sigilen don sen kan cogo min ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma ale ka fanga waatiw ka o kow lakile yuruku minnu kɛra a kɔnɔna la olu kɔni ye gafe dɔ bila telima la jamana sariya sunba o ɲɛkun kilenna min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ka san 2 kaso da Sud-Afrique jamana ɲɛmaakɔrɔ kun ka sabu kɛ a kɔni tala ka sɔn ka taa jɔ kiiri tigɛlamaw ɲɛkɔrɔ kabini nin kulu in kɔni sigira sen kan an k'a ma ko commission chargée d'enquête san 2018 Jacob Zuma a kɔni ma sɔn fiyewu ka taa jɔ ninnu ɲɛfɛ ni siɲɛ kelen tɛ wa o siɲɛ kelen yɛrɛ o kow kɔni laban cogo man ɲa a commission maa ɲɛmaaba ni o ye juge Raymond Zondo ye a kɔni tun ye bagabaga minnu ta a b'ala ka olu waleya jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma ale kama Jacob Zuma yɛrɛ a Sud-Afrique jamana mara san 2009 ka taa bila san 2018 ale waatiw kɔni na février kalo tile 15 Jacob Zuma a kɔni ma sɔn fiyewu ka taa jɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni ɲɛfɛ tuguni ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Jacob Zuma kabini san 2019 ale waatiw walima san 2018 waatiw la maaw kɔni bilala a la ka wo ci a la o kama a wajibira ka baara bila Jacob Zuma ni waati in na a kelen tɛ maa minnu be ni olu da donna jamana maraliko kuma la i n'a fɔ minisiri kɔrɔ baw ka taa se jamana waritigi baw ani jamana cakɛ bunda bakɔrɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bala ka lamɛn kelen kelen nin commission maa ninnu fɛ Jacob Zuma min si bɛ taa se san 70 ani san 8 ma bi a kɔni y'a yira k'a fɔ nin kuli in kɔni man tɛ k'ale ka kiiriw kɔni jarɔtigɛ jamana ɲɛmaa Cyril Ramaphosa ale kɔni nakan y'a yira k'a fɔ a bɛna yuruku kɛlɛ ka bɔ nin yɔrɔkofɔlen kɔni na tɛnɛn tɛmɛnen a ye ja seere kɔni da Jacob Zuma ni a nɔfɛmaw ye u k'u yɛrɛ bila kiiri tigɛlamaw ka bolo kan cogo min ka gɛlɛya bɔ kow rɔ Birmani jamana kɔnɔna la hali bi wulikajɔw fana kɔni bi sen na cogoya min na ka se ka u ka nisɔngoya yira fanga dafiri min kɛra ale kɛbaaw la Birmani finitigilakaw a kɔni bi olu ko fɔ jamanadenw sanga ni waati bɛɛ kabini nin coup d'état in kɔni kɛra u kɛn bɛ ka sira kɔni kɛ u siyɔrɔ ani u kiliyɔrɔ o kɔni ye hali n'a y'a sɔrɔ ba finitigilakaw kɔni bala ka u sɛbɛkɔrɔ bagabaga u kɔni y'a yira nin ma kofɔlen ninnu na ka fɔ u ka segin ka taa caw la ko foyi kɔni tɛ muso kofɔlen in na fanga dafiri o kɔni kɛra maa min na nisɔngoya taama in kɔni kɛra tuguni ka kɛɲɛ kɛ ni février kalo tile 22 san 2021
ale kɔni ye an bi waati mina iko bi dongo don walima semeni ni ye a semeni sabanan ye kabini février kalo tile gale n'a ma ɲa k'a fɔ gouvernement ma ɲɛma Aung San Suu Kyi ale minera ale min tun b'a la ka bɛɛjɛ fanga daga Birmani ale jamana kɔnɔna la wulikajɔw kɔni b'a la ka si ka yakubaya nisɔngoya taamakɛla minnu filɛ nin ye u y'a yira k'a fɔ désobéissance civile n'o ye u tɛ jamana sariya foyi la bato u bɛna o fɛnɛ sigili daminɛ sen kan waati nataw la nka jamana sɔrɔ sira fɛn o fɛn bɛ yen u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan cogoya min na ka se ka sɔrɔw kɔni bisi basa. Kongo jamana kɔnɔna la baara kura dɔ kɔni nu donna min bɛna kɛ sababu ye ka baara tanya ka o kɛlɛ an k'a ma construction d'une nouvelle raffinerie a bi tali kɛ cakɛbonda kura dɔ la min baaraw kɔni nu donna dimanche février kalo tile 21 Futa Pointe Noire ale kɔni kɛrɛfɛla kɔni na ni cakɛbonda kura min filɛ an k'a ma raffinerie Atlantique Petrochimie a bɛna kɛ sababu ye ka tajiko ka o baaraw nɔgɔya Kongo ale jamana o kɔni kɔnɔna la wa ni baara in yɛrɛ kɔni bolonɔbilara san 2020 Kongo ale gouvernement ani groupe Beijing Fortune Dengenga olu ni ɲɔgɔn cɛ min musaka bi se sefa wari ale miliyari 300 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o kɔni ma ni raffinerie min filɛ kɔni a bɛna pankuru ani hali bi ka taa se duguma mobiliw ani gaziw olu kɔni tajiko ka olu kɔni nɔgɔya Kongo ale jamana kɔnɔna la wa a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka baarantanya o kɛlɛ ka sabu kɛ sifinaka caman y'a yira k'a fɔ u bɛna kɛ tare ye olu kɔni bolo ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Kongo jamana kɔnɔna la nin cakɛbonda ɲɔgɔnna dɔ bɛ yen min bɛ baara la kabini san 1982 sariyaw y'a yira k'a fɔ don o don walima san o san a ka ɲi ka se ka tɔni 1,000,000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o sigi sen kan nka an bɛ waati min na i ko sisan o cakɛbonda in kɔni t'a la ka se ka tɛmɛ tɔni 600 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan nin kura min fɛnɛ sigilen filɛ sen kan nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka caman ka o fara jamana ale sɔrɔ o kɔni na. Maa ba caman olu fana kun bɔra kosɛbɛ ka fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ Algérie ale fa ba don ka kɛɲɛ kɛ ni u ka wulikajɔba n'an ko a ma ko mouvement populaire de Irak ale kɔni daminɛra san 2019 février kalo tile 22 ɲinan tun ye o san 2 ye o de kama maa kofɔlen ninnu kɔni bɔra hali n'a y'a sɔrɔ a kow ni gɛlɛya caman olu kɔni kɛra kabini marisi kalo camancɛ san 2020 ni ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔn kan ba kɔni tun b'a kɛ fɔlɔ Algérie ale jamana kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni diɲɛ yɛrɛ lahalaya kuraw olu kɔni ye ba polisilakaw n'u ka fɛɛlɛw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na u ye sira caman ka olu kɔni datugu cogo min maaw kana se ka fara ɲɔgɔn kan ani ka fɛɛlɛ ni dabaliw bɛɛ sigi sen kan dugu kɔnɔnaw la ani bɔlɔlɔ kɔnɔnaw la nka o ni a ta maaw kɔni bɔra ka wele ka o kɔni jaabi fara ɲɔgɔn kan ba yɛrɛ tun ka kan ka kɛ yɔrɔ min na n'an ko a ma ko Grand Poste o yɔrɔ kofɔlen min filɛ ba polisilakaw kɔni tun taara fɛɛlɛ bɛɛ sigi sen kan nka o n'a ta maaw fana sera o yɔrɔ kofɔlen in na hali n'a y'a sɔrɔ a kow ni gɛlɛyabaw olu kɔni bɛnna nisɔngoya taama in fana kɛra duguba caman na i n'a fɔ Annaba, Oran, Béjaïa, Sétif, Bouira, Mostaganem ani Constantine ka taa se Tizi Ouzou ni bɔlɔlɔ siraw sanfɛ maaw kɔni ye jama ye ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na nin ta nisɔngoya taama in kɔni daminɛra kabini février kalo san 2019 tile 22 kɛra sababu ye ka Abdel Aziz Bouteflika ka fanga ka o kɔni dafiri o cogo kelen fɛnɛ don a b'i tali kɛ maaw la maa minnu ti kɛlɛ kɛ ni manamafɛnw ye min bi u da la u bɛ o de yira kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ alamusa tɛmɛnen jamana ɲɛma Abdelmadjid Tebboune a bɔra Jabaraniso la ka baaraba dɔw kɛ i n'a fɔ ka wasadenbulu k'o da kolonci ka minisiri caman ka olu lata hali n'a y'a sɔrɔ minisiri kuraw fɛnɛ sigira nka Abdel Aziz Jirada ale min tun ye minisiri ɲɛmaa ye a seginna ka a jɔyɔrɔ ka o ta tuguni o cogo kelen fɛnɛ don minisiri 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye u jɔdaw bila nin yɔrɔ kofɔlen in kɔni na minisiri minnu bɛ yen ni olu bɔra u nɔ la nin waati kofɔlen in kɔni na o bɛ tali kɛ minisiri dɔw la i n'a fɔ Abdelmadjid Attar ale min tun ɲɛsin bɛ kuranko ɲɛnɛbɔli ma o cogo kelen fɛnɛ don industrie sira kan Ferhat Ait Ali ale fana kɔni ye jɔda bila ka se maa caman ma maa
minnu kɔni donna gouvernement kɔnɔna la a bi tali kɛ Mohamed Al-Bougazi le tun ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika ka ladilikɛla ye o kɔni ŋunuŋunukan o kɔni bɛ maaw da kɔnɔ nin waati in na kosɛbɛ. Nigeria jamana kɔnɔna la maa 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛra u ni na Abuja ale kɛrɛfɛla kɔni na ka kɛɲɛ ni pankuru dɔ kɔni jɛnsɛli ye nin waati kofɔlen in na a bi tali kɛ kɛlɛkɛcɛw olu ka pankuru kɔni na. Pankuru in yɛrɛ tɔgɔ Beechcraft King Air 350 Nigeria kɛlɛkɛcɛ minnu bi kɛlɛ kɛ sanfɛ olu ka pankuru kɔni do a tun bi jateminɛw kɔni na sanfɛla la maaw bi bali min na nin pankuru kofɔlen kɔni balila ka jɛnsɛn maa tun bi a kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye diɲɛ to foto i bɛ o de ye nin yɔrɔ kofɔlen na ka kɛɲɛ kɛ ni seereya dɔw kɔni ka fɔ ye olu bɛ bali min na pankuru kofɔlen min kɔni filɛ a ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ ta ka se ka segin ka taa pankuru jiginso la nka a bi se waati min na maaw balila min na a kɔni balila ka exploser an ko ka a jɛnsɛn k'a to sanfɛ l'avion militaire min filɛ nin ye kɛlɛkɛ pankuru don min kɔni tun b'a la ka jateminɛ kɛ Niger ale marabolo sanfɛlaw kɔni na ka kɛɲɛ ni maa 42 minnu minɛra araba tɛmɛnen olu ɲinini siraw kan lakɔliden 27 o tun bi a la lɛrɛ damadama ni jasoli nin kɔfɛ jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari a ye sira di kɛlɛkɛcɛw ma u ka fɛlɛ bɛɛ kɛ maa minnu minɛra ka se ka segin ni u ye kabi o do fo bisa kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la o de kun kɔnɔna la nin pankuru kofɔlen fana tun b'a ka jateminɛw la chauffeur kɔni ani jateminɛ minnu y'a yira k'a fɔ defo o de tun bɛ motɛrɛ o kɔni na nin waati kofɔlen kɔni na a maa 7 bɛɛ lajɛlen olu kɔni bɔnɛra u ye. Hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ kunnafoni minnu ni olu sɔrɔla ka jira aw la ka bɛn bi tarata ma ni de bɛ dansigi kɛ olu la wajulukɛnɛw bɛna sigi duwa furancɛ in kɔnɔna na sigida minnu na ni ala sɔnna olu de filɛ nin ye ni ala ye alamisa jira an na sa arajaba kalo tile 13 février kalo tile 25 wajulukɛnɛ o bɛna sigi parajikɔrɔnkaw fɛ yen nɔ juma don arajaba kalo tile 14 février kalo tile 26 ni ala sɔnna wajulukɛnɛ o bɛ sigi kana jigilakaw fɛ yen nɔ sibiri don arajaba kalo tile 15 février kalo tile 27 Moribabugukaw olu na belebele in bisimila karido février kalo tile 28 arajaba kalo tile 16 fɛn min ye tɛnɛsu kalankɛnɛ o na sigi Bako Jikɔrɔni ka Zeinasa ni ala sɔnna o na sigi belebele in yɛrɛ ka duba in dala ni o ye silamɛya du belebele in ye a ma deli ala fɛ ala ka baro bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden na Isra wal Miraji kira ka sanayɛlɛ marisi kalo tile 10 ni ala sɔnna a wajulukɛnɛ bɛna sigi Bako Jikɔrɔni duranji kɛnɛba o sanfɛ su nɛgɛ kanɲɛ 21 waati dugu mana jɛ alamisa la sa marisi kalo tile 11 sanayɛlɛ baaraw bi kuncɛni don kalankɛnɛba sigili ye Bako Jikɔrɔni mangorotula Fariku yɛrɛ ka misiri belebele in kɔnɔ ala ka baro bɛɛ lajɛlen kunfori hɛrɛ ani baden la an bɛ kɔ don ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in na sini nin waati kelen na aw ni Hawa Gindo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye an ka jamana ala ka kɔlɔsima ka basigi ka malidenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ belebele Sedina Chakumar Seydou Kulubali Fariku an bɛ a yɛrɛ ni a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na ka u bɛɛ lajɛlen fana ko ɲuman dɔn ka deli daliba ma fɛ si jan kuntagalajan kɛnɛya ani wasa kɔnɔ ala k'o nɔgɔya an'u ye kira bonya ni karamɔgɔ na bɔnna sanumanw barika ni o hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasuli